wuli ka dɔ kɛ wallahi mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa ɲɛfɛ wuli ka dɔ kɛ donc f'an k'a lajɛ jamana in an b'o de fɔ an tɛ sɛgɛn ka fɔli la maa tɛna kɛ an sago ye an de bɛ se k'a kɛ an sago ye ala k'a kɛ an sago ye k'aw fɔ ka wale donc an bɛ se ka taa ayiwa n'u tɔgɔ ni sɔgɔma an b'a an sigi ka foli lase bɛɛ lajɛlen nin waati in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen laminɛ maa o maa bɛ kɛnɛ in kan ka bɛɛ dɔn kan to na ka dɔw kɛ ka dɔn ka ala ka jamana in bɔ ni gɛlɛya la ya rabbi laadala foli la an b'a daminɛ directeur la k'a fo ka barika da k'a ka denbaya fo Bamako fɔ bara y'a fɔ cogo min an bɛ technique ko la an ka dɔn pour que an terikɛ min kɔfɛla la olu ka se k'a sɔrɔ parce que souvent réseau Mali réseau ka dɔgɔ a bɛ janfan kɛ kosɛbɛ Mali foyi ma ɲi sisan Mali foyi de ma ɲi sisan o de kɛlen ka dɔn ko gɛlɛya dɔɔni an tun b'o technique réglage de la ka bɛɛ fo ka bɛɛ dɔn kiramantɔn na n'an ye bɛɛ dɔn kiramantɔn na n'an ye directeur fo k'a ka denbaya fo ka we fo k'i yɛrɛ fo n ka cɛkɔrɔba fari ɲininkali kɛ alhamdulillah ka wusa dugawu kɛ n ka dɔn ko ala ka denbaya ta fanga d'i ma ya rabbi ta fanga da an fila ya rabbi Allah ya rabbi balimamuso fila n ka dɔn k'a tun ka dɔn ani Yasin ko fo ko barika da an ba min b'an lamɛnna ko bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramantɔn na inshallah awa sila an ka dɔn ni waati in kɔnɔ n'ale yɛrɛ branchelen banna an b'a fo ka barika da k'a fɔ bɛɛ ma aw ni sɔgɔma dugu wɛrɛ jɛra ala sɔnna ayiwa n'u tɔgɔ dugu jɛra ala ka ayiwa tile bin hɛrɛ la an bɛɛ lajɛlen ayiwa n'u tɔgɔ an bɛna baro kɛ fɛn minnu ka sɔgɔmada in na o de ye lakanabaliya min b'an fɛ yan ayiwa an bɛ fɛn min ye sirasuw minnu bɛ yen n'o ye tubabu sirasuw ye k'olu bɛ taa ka bɔ an fɛ yan an b'o cogo la n'an bɔra la an bɛna an y'a ye k'a fɔ premier ministre kura n'o ye Sogɛli Kala Mayiga ye ale ni CEDEAO ka cidenw u ye ɲɔgɔn ye kuma min bɔra o kɔnɔna na n'u tɔgɔ bɛna hakilina dɔ kan barosen sabanan bɛ tali kɛ i yɛrɛ hakilina ye mun ye ayiwa n'o ye front kura min ko o sigira front kura ni ɲa dɔn fana ye opposition mais Adima ko k'ale t'a la Adima ma sɔn ka don a la i bɛna hakilina don front in kan n'o bɔra yen ayiwa i yɛrɛ ka analyse fɛn ni front bɔra yen sa an bɛna don fɛn min ye barosen naaninan na jamana premier ministre kura min sigira gouvernement kura min bɛna sigi u ka priorité n'o ye u ka baara ye u kan ka fɛn jumɛn ta ba la fɔlɔ pour que an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ ka barosen wɛrɛw fara ninnu kan ni ala ka jɛ inshallah n'o tɔgɔ lakanabaliya donc il faut k'i barika da parce que bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye kosɛbɛ parce que yɛlɛma dɔw bolo dalen don jamana taabolo la n'o ye faransi ka hakilinaw min don bi hakilila kuma fɛn caman bɛ bolo kan kosɛbɛ hakilinataw bi an ka bɔ jusu la an ka hakili kɛ ka kɛlɛ in kɛ parce que ni sama kɛlɛla n'i b'a dɔn k'a fanga ka bon n'i ta ye i bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka tɛmɛ ko jusu t'a ɲɛnabɔ jusu tɛ foyi ɲɛnabɔ ni maa o maa k'i bɛ disi da marifa disi kan i disi bi fana donc o kɔnɔna na a bɛ kɛ ni hakili de ye n'an ye kuma min fɔ o kɔrɔ k'a ye ko dɔ bɛ jamana fɛ dɔ tɛ jamana fɛ mais kuma bɛ fɔ ni hakili analyse de bɛ kɛ ka dɔ de ma o ka différence ye ko ani ka hakilina min bɛ di tiɲɛ bɛ se ka bange cogo min an b'o hakilinaw ta cogo min ka baara kɛ maa woloden i bɛ kalan cogo cogo i woloden bɛ se ka fɛn dɔ ye i la an ka dɔn k'a fɔ i m'a ye kow tɛ kɛ ni passion ye ko i bɛ kɛ ka dɔn hakili sigi de dɔw b'a miiri ni prince y'a fɔ ko k'a bɛ taa ko hakilila k'i tɛ jamana fɛ or man donc a kɛra cogo cogo i b'a sɔrɔ e bɛ jamana fɛ ka tɛmɛ ale kan parce que ale bɛ fɛ ka kɛ cogo min ale bɛ fɛ ka kɛ cogo min hakilinaw tɛ kelen ye bi an bɛ analyse de kɛ bi contexte caman de b'a kɔnɔna na hakilinaw kɛcogo Mali bɛ yɔrɔ min kan donc an bɛ yɔrɔ min sous région kɔnɔna na dans le monde géopolitique hakilinaw bɛ cogo min intérêt ko bɛ cogo min baaraw kan ka kɛ cogo min na tɛ dɔn yɛlɛma min kan ka da la maaw bɛ ɲina min kɔ donc CEDEAO nana a kɛra CEDEAO lagosi la k'a fɔ i n'a fɔ CEDEAO b'an compte la bi France ka bɔli ka dɔn a ye tɛgɛ fara CEDEAO mɔgɔw ɲɛ kan nin bɛɛ ye hakili jagabɔ de ye parce que maliyɛnw bɛ teliya analyse la min ka di olu fɛnɛ o sigilen bɛ te min yɔrɔ la baro la sugu kɔnɔna na ka n'o ye min miiri dɔrɔn u b'a fɔ dɔn hakilila ko de tiɲɛ ka sɔrɔ ka ani réalité u tɛ ɲɔgɔn ye sira la parce que min i t'a dɔn parce que en matière de défense et en matière de sécurité ni ti min dɔn i bɛ se k'i ka baro kɛ k'a dan yɔrɔnin na mais i bɛ min fɔ ka tɛ tɔgɔ i bɛ nkalon tigɛ il faut pas bouffer le peuple i kana nkalon tigɛ ka da peuple kan hali ni ye dɔw ye an ka international dɔw bɛ kuma na ka tɛmɛ k'a fɔ k'o ye expert ye n'i y'o kuma dɔ la ye a bɛ mɔgɔ ɲugu parce que min don o b'a kɛ o y'a dɔn kalamaba ye o bɛ bana kalan kɛ université la o bɛ ka analyse dɔw kɛ ka na rien à voir avec la réalité parce que déjà n'i ma deli ka baara kɛ a kɛcogo la ni tɛ hakilina mun dɔn ka dɔn baaraw bɛ kɛ cogo min presque n'i ye fɛn min fɔ nkalon b'a la donc an ka b'o kɔnɔna na an kana kɛ passion ye an kana kɛ dimi ye an ka ko
fɔ ni hakilina ye an bɛ se k'an yɛrɛ fara cogo min ɲɔgɔn kan pour que k'a lajɛ dɔ ka hakilina bɛ bɔ hakilina ɲuman kelen dɔ bɛ bɔ a kɔnɔ donc an bɛ se k'o ta an b'a yɛrɛ sauver cogo min parce que ni ko kalayalen don a bɛ gɛlɛya ka donc an ka taa insécurité la n'i ye jateminɛ kɛ n ka donc rapport min dira secrétaire général des nations unies fɛ tile fila in na yira kɛra k'a fɔ n ka donc nin ka daminɛ a y'a rapport min bɔ juin kalo tile fɔlɔ k'a fɔ ko gɛlɛyaba kɛra ka donc an ka marabolo ninnu kɔnɔna na olu fɛn ka donc o ye bilan min di maa 51 o de fagala an ka faama na tile kalo 3 in kɔnɔ kalo 3 kɔnɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ attaque 25 de kɛra anw na donc mɔgɔ 51 taɲana n'o ye militaire ye k'a sigi bilen mɔgɔw ma donc mɔgɔ 4 o de taɲana ani maa min banana ale ni kan ka donc mɔgɔ 6 bɔ nin y'olu ka Nations Unies ka rapport ye kalo 3 o kalo 3 Nations Unies le secrétaire général des Nations Unies ale bɛna rapport bɔ k'a yira jamanadenw na ani jamana tɔw la olu ka sigiyɔrɔ min bɛ Mali la gɛlɛya min b'a kɔnɔ o b'a ɲɛfɔ ani hakilina min kan ka ta o bɛ hakilina ɲɛfɔ n'i ye jateminɛ bɔ nin bɛɛ la an bɛ jateminɛ kɛ le 7 juin 2001 an y'a ye Nteli n'o ye Gawo mara ye mobili kelen ka donc ani baganw bɛ ɲɔgɔn bolo ka ka taa a dala baganw ta o mobili de yɛlɛla Mugujugu kan a faralen ka tɛ ka bin ka donc bagan caman sara chauffeur min yɛrɛ b'a kɔnɔna na ka t'o tura a kɔnɔ n'an ye jateminɛ kɛ aussi ka donc chargent dɔ bɛ yen ka donc Gawo ni tile filanin na ka donc a bɔlen yaala la n'an b'a fɔ mɔgɔw donc ale bɔlen ka taa sergent ka donc a bɔlen ka taa yaala mardi don ka dɔ ye mugu ci a la ka maa min ye mugu ci a la a ma se ka dɔn n'an bɔra o la ka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi tile filanin na ka donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ dimanche n'an b'a fɔ ka donc Koro mara la ka donc k'a fɔ depuis dimanche ka taa Koro mara la an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ depuis le 2 mai fo ka se bi Koro mara la dugu min ka taa n'an b'a fɔ Jinanguru donc n'o ye commune ye ka taa Koro mara la Jinanguru ka donc embargo b'o kan ale da kalo 1 bɔ mɔgɔ ti don mɔgɔ ti bɔ ale bi ka donc ne ye jateminɛ kɛ min kɛra ka fɔ farabugu ɲɔgɔn na ko ɲɔgɔn ka taa k'o de kɛlen donc an ka a lasemajɛ o ma ci bila au conseil mɔgɔw ma oui donc mɔgɔ ti don mɔgɔ ti bɔ n'i ye jateminɛ kɛ le 9 jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi ka dan an y'a jateminɛ kɛ an b'a fɔ yɔrɔ min ma ka donc Sikɔrɔ ka donc a Bamako yan yɛrɛ Sikɔrɔ ka donc secteur la ni o kɛra ka jeune dɔ bɛ yen ka donc a n'a ka moto a bɔra 5 heures du matin a bɔra ka donc 2 heures du matin a tatɔ la so n'an b'a fɔ a ma ka donc maa jɛmanninw don n'an b'a fɔ a ma ko habela mɔgɔ ninnu ka donc communauté ale bɔra n'a ka moto ye ka taa a tatɔ la 2 heures du matin o ye mugu ci a la mugu cilen ka taa o y'a ta ka nana ye Gabriel Touré la a ma se ka bɔ a la Bamako yan secteur ka donc Sikɔrɔ fanfɛ yɔrɔ la donc n'i ye jateminɛ Seno Sikɔrɔ fanfɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ aussi Mondoro jateminɛ kɛra k'a fɔ Mondoro mardi don vers 11h du matin vers 11h jeunes de bɔra ko bɛ taa ka donc bin ɲini na baganw ka bin o taalen ka taa o secteur min kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ groupe rebelle dɔw olu marifa b'o bolo ka taa denmisɛnnin ninnu bɔlen ka taa marifa ci de kan maa 2 taɲana yɔrɔnin kelen a laban o bolila ka binw to maa 7 ka taa dɔw banana gravement jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi ka taa foli ka kɛ kan ka kɛ Touré ye n'o ye aw ka procureur de commune 4 ye ne fa len don ka jɔ baara min na il kɛlen don ka donc a bɛ ka donc hakili sigi bɔ baara ka donc a bɛ min kɛ ka donc foli kan ka las'a ma an y'a ye k'a fɔ ko paranti dɔ Manden mara la donc ko a tun bɛ baara kɛ ka donc a bɛnkɛ dɔ fɛ o bɛnkɛ ka donc an y'a ye ka donc a ka ca ni san 1 ye a image bilala internet kan a image ye mɔgɔ tɔɔrɔ ko parantikɛ donc ko o ye ala minɛ ka donc ko téléphone de ka donc nana baara kɛ a ka yɔrɔ la client ko téléphone tun ko nana ka donc bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ o y'a sɔrɔ petini min bɛ yen ka donc téléphone de yera la Musa Kafiri Musa maa fa Musa ka donc sibantɔ Musa n'o y'a bɛnkɛ ye a ye cɛnin minɛ ka k'a siri nɛgɛ la ka ala minɛ ka donc ka courant bila la den kulela ka donc fa bɛ k'a yɛrɛ ni tigɛ a image circule internet la a ye maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ a ye danbetigiw tɔɔrɔ a ye hɔrɔnw tɔɔrɔ a ye halalaw tɔɔrɔ a yɛrɛla k'a fɔ est ce que ko dusudi k'a fɔ ko est ce que Musa ye adamaden est ce que n'a donc silamɛ don est ce que hɔrɔn don est ce que ko halala don donc Touré in ka donc mɔgɔ bila ka
to ba nyina a bolla ki yere do ko hanna to na nyina wo ko ma wo ma ngata do no ya bla ngata ka image ta wo tege ko la akara ma mi nyina ngata do complicité tege ko la mais a musa to ngata do hadibe wele bla lendo ne mi musa yoro aya ko ka dam pour que ngata ka ska karika sola ka don ka fo ko adama den sika ni torota parce que ko bakante donc o jati ne mi gara ngata do ami touré fo ka barkada ko la ngata do ka ami min kera aussi baneni ko faneni ko maaw ka dɔn ka réseaux sociaux ma dabo kan maa min bɛ yen ka ko i ma mara ko i kɛlen bɛ adamaden siri tigɛlen k'i ma bɔ danbe du kɔnɔ k'i ma bɔ hɔrɔn du kɔnɔ a ko adamaden ko mun de kɛlen ka denmisɛnnin ninnu bɛɛ barika ban kono a yɛrɛ ka dɔn ko a bɛ internet sanfɛla la a ko parce que ko denmisɛnninw donnen don mɔgɔ bangeba nɛni na maaw fa nɛni na ko ni adamaden bɛɛ ye min bɛ don bangeba ni fa nɛni na o ye maa ye nka o ye adamaden barika bannen ye o ye nka maa min a ma mara nga donko a maa min don ka donko ni danbe a ma bɔ yɔrɔ min ni danbe bɛ yen marabali don ka donko kɔnɔna na ale ture ale bɛ nka donko min bɛɛ ma mara commune 4 la a b'i mara a ko k'a ye leçon di nka bɛɛ ye jaba surata ye jaba surata muso min don bɛɛ b'a dɔn ko muso ɲuman don k'a fɔ k'a b'a dafa adamadenw na k'a b'a dafara nka donko walibaw la a b'a yira a la k'a fɔ nka donko ko baneni réseau kɔnɔna na n'ale y'a ye dɔrɔn maa o maa n'i banenna réseau kɔnɔ i fa nɛnna réseau kɔnɔ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'i ka nana ye parce que ale ka juridiction ka donc ça veut dire que territoire de internet sariya ye min donc a bɛ se k'i minɛ hali ni bɛ ban gasi nka donc n'i ye banni min i ka nana ye ka taa a mandana ye donc Touré vraiment b'i bolo yan k'i fo k'i barika mon père an b'a fo kosɛbɛ a ka cɛsiri in na donc o sisan ka thème filanan na n'o ye insécurité ko ye i ye faransi ko kuma min fɔ an bɛ foli kɛ an bɛ foli kɛ ka taa donc maa fila artiste ɲɛnama fila min tanyana tile fila ye n'an b'a fɔ ma ko Ronaldo Gindo ye maaw layɛlɛ kosɛbɛ ka dɔ kɛ an ka donc kɛ donc an b'a fo nka donc a ka suturali kɛra misira an bɛ dugawu kɛ foli la kɛ ka dugawu kɛ la sama k'a fɔ ala ka ye fisa n'a ye ya rabi an balimamuso n'o y'an kɔrɔmuso ye Hélène Jara Segu ka dan kelen danbetigi hɔrɔn Hélène min ka tɛna ɲa dɔn ka donc kunnawolo ye Hélène min na ɲa dɔn ka donc a ye hakilina ta di Hélène min na ɲa dɔn ka donc k'a fɔ a ye min di Mali culture kɔnɔ Hélène min an y'a ye ka k'a fɔ fɛngɛ ko la sinima ko la ka taa hakilina min di ani ɲɔgɔlɔn bɔ ka taa donc ani ka donc a bɛ min ka hakilinaw di maaw ma mɔgɔw ka adamadenya taayɔrɔ faamuya a bɛ Hélène fo ka taa donc Hélène t'i da parce que ka waati sera ye min di ala ma ka taa sera tɔɔrɔ an kɛ donc o filanan bɔraw la i ye min fɔ n bɛ kuma dɔ d'i ma ayiwa Nuntogo halisa lakana ta kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa ko a bɛna a ka barika ni ko o sama ko ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ kɔrɔn fɛ an fan fɛ ko ka taa n'u ye ayiwa Nuntogo n'olu bɔra o yɔrɔ la est ce que a tɛna kɛ degun belebeleba ye anw malidenw ma est ce que an bɛ se ka an jɔ sisan nin waati kɔnɔna na an bɛ se k'an jɔ k'an ɲɛsin ayiwa terrorisiw ma Prince baara in ka gɛlɛn ka donc an k'a lajɛ an ka Macron yɛrɛ lamɛn n'an ye Macron lamɛn ka donc an bɛ sɔn ka analyse kɛ ko Macron ya donc n ko hakili an ka kɛ ni hakili kɛlɛ ye awɔ an kana kɛ ni dusuko ye parce que dusu tɛ foyi dilan dusu tɛ dilan dusu tɛ foyi dilan an b'a ɲini an ka intellectuel hakili se bɛ min ye ka taa donc ni kɛlɛ bɛ kɛra parce que o diminen don anw kɔrɔ o diminen don parce que olu fɛn ka da coup d'état fila min kɛra ils n'ont jamais pardonné ça a ka kuma yɛrɛ sera ka taa donc fa y'a fɔ ka taa ko Afrique ka donc ɲɛmaaw CEDEAO ɲɛmaa ale m'o faamuya donc a ye hakilina min fɔ an t'a yɛrɛ lamɛn wa Macron mɛn tigi da ya mɛn n'a yɛrɛ dɛ. D'autre part, l'Afrique, puisque l'épicentre aujourd'hui du terrorisme international s'est déplacé en Afrique durant les 2 dernières années. Deuxième principe qui nous a toujours guidés, c'est de défendre nos valeurs. Et là aussi, partout, d'intervenir, d'œuvrer pour que les valeurs que nous défendons dans le cadre international soient promues, défendues, respectées. Et le troisième principe, c'est de respecter la souveraineté des États. C'est une grammaire à laquelle je crois, vous m'avez aussi souvent entendu le dire. Je ne pense pas qu'on puisse se substituer à un peuple souverain pour construire son bien à lui-même. On peut influencer, on peut œuvrer, on peut durcir avec les gouvernements. Je ne crois pas à une politique qui consiste à se substituer à lui. C'est d'ailleurs ainsi que nous avons constamment œuvré au Proche et Moyen-Orient comme en Afrique. En la matière, comme vous le savez, la France s'est engagée depuis maintenant un peu plus de 8 ans au Sahel, après l'intervention salutaire décidée par le président Hollande au Mali,
qui a permis de sauver Bamako et de stopper la déstabilisation de l'État malien, à la demande de celui-ci et de la CEDEAO, nous nous sommes ensuite installés à la demande des États souverains de la région et de la CEDEAO dans une opération de ces États contre le terrorisme, justement islamiste dans toute la région, la menace contre leur souveraineté étatique. Beaucoup de nos soldats sont tombés. Et en vous disant ça, j'ai une pensée profonde pour eux, pour leur famille. Parce que nous leur devons la cohérence, la poursuite de la mission jusqu'au bout et la clarté à l'égard de nos missions. J'ai eu l'occasion de repréciser le cadre de notre intervention lors du sommet de Pau, au début de l'année 2020. De faire le suivi de celui-ci au début de cette année à N'Djamena. Et nous arrivons aujourd'hui à un moment qui impose de mettre en œuvre ce que j'avais commencé à définir à Pau, ce que nous avions conçu en fin d'année dernière et que j'avais partagé avec nos partenaires, parce que le temps est venu. La poursuite de notre engagement au Sahel ne se fera pas à cadre constant. Nous allons, avec nos partenaires engagés à nos côtés, mais aussi avec les pays de la région, parce que j'ai toujours eu ce souci de les associer et de travailler avec eux, tirer les enseignements de ce qui a fonctionné, notamment les évolutions que nous avions impulsées justement à Pau puis à N'Djamena, mais tirer aussi les enseignements de ce qui n'a pas fonctionné. La présence durable dans le cadre d'opérations extérieures de la France ne peut pas se substituer au retour de l'État et des services de l'État, à la stabilité politique et au choix des États souverains. Nous ne pouvons pas sécuriser des zones qui retombent dans l'anomie parce que des États décident de ne pas prendre leurs responsabilités. C'est impossible, ou alors c'est un travail sans fin. C'est pourquoi, à l'issue de consultations que nous conduirons avec nos partenaires, en particulier nos partenaires américains, qui jouent un rôle essentiel depuis le début, et je veux ici les en remercier, et nos partenaires européens, qui sont aussi à nos côtés, en particulier dans le cadre de l'EUTM. Nous amorcerons une transformation profonde de notre présence militaire au Sahel, dont la modalité et le calendrier seront précisés dans les semaines à venir. Je le ferai d'ici à la fin du mois de juin, mais je vais initier ce travail les jours prochains. Cette transformation se traduira par un changement de modèle. Il impliquera le passage à un nouveau cadre, c'est-à-dire la fin de l'opération Barkhane en tant qu'opération extérieure, pour permettre une opération d'appui, de soutien et de coopération aux armées des pays de la région qui le souhaitent, et de la mise en œuvre d'une opération militaire et d'une alliance internationale associant les États de la région et tous nos partenaires, strictement concentrés sur la lutte contre le terrorisme. Ce nouveau cadre préservera nos engagements auprès de nos partenaires engagés à nos côtés dans la force Takuba et dans l'opération EUTM, qui devront poursuivre leur montée en puissance. EUTM sera un des éléments de la formation de toutes les armées partenaires et Takuba sera le pilier de cette force de lutte contre le terrorisme. Les armées françaises en seront évidemment la colonne vertébrale, mais elles seront complétées par les forces spéciales des armées de la région partenaire qui le souhaiteront et le pourront, et évidemment par les forces spéciales de nos partenaires européens, beaucoup d'entre eux s'étant déjà engagés à nos côtés dans ce cadre. Ces évolutions, nous allons les travailler dans les prochaines semaines. Elles seront présentées dans le cadre de la coalition pour le Sahel que nous avons mise en place lors du sommet de N'Djamena et qui se réunira justement très prochainement. Et j'aurai à les présenter dans les détails à la fin du mois de juin. Voilà les quelques éléments. Voilà les quelques éléments à la conférence de presse. À la conférence de presse, c'était important que nous avons famille. Ni ye jateminɛ kɛ an b'a sɛgɛn k'a fɔ bakuru la bamanankan na k'a fɔ ale fɛ nka donc olu bɛ Sahel la nka donc nin y'a san 8. San 8. Hollande n'an ka président John Kunda o de ye ci d'a ma k'a fɔ k'a kana ka anw dɛmɛ pour que kɛlɛ in bɛ se ka jɔ cogo min parce que olu fɛ ka taa jamana tun bɛ ka taa fiɲɛ fɛ. Kun taara yɛrɛ. Donc hakilina n'an ka taa donc o bolila ka na mais nka donc don min ka taa kɔna kan ka attaquer. Olu nga donc o nana ko hakilinaw baara kɛ n'o kɔnɔna ye ka se ka Mali jɔ o don n hakili b'a la anw fɛ Moribabugu sira kan Bamako yɔrɔ caman
mɔgɔ y'o tɔgɔ da donc Macron a fɔ Hollande la ka tila ka drapeau ka yiri bɛɛ kɛ Mali drapeau dɔw ye den tɔgɔ da la o don ka donc o tɛmɛna Mali kɔnɔna na parce que ne ko n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka kunun lajɛ an ka pour que an ka se ka hakilinaw ta tonton Hollande Jusu man kan ka fɔ a fɔra yɔrɔ caman tonton Hollande papa Hollande nka donc le sauveur Hollande bi an bɛ yɔrɔ min ka donc gɛlɛya nana ka se parce que kɛlɛ in ka n'i ye jateminɛ kɛ dunuya caman Afghanistan pays caman wɛrɛ kɛra ka donc Vietnam ka donc jamana caman kɛra min ka donc ni Rusiw taara ka donc ni Américains taara o dɛsɛra ka kɛlɛ ban o y'o ɲini cogo dɔn ka tila k'o ɲini bɔcogo ye min ka a bɔ a kɔnɔna na kɛlɛ min don ka donc kɛlɛ tɛ k'a fɔ i bɛ don a la siɲɛ kelen k'i bɛ bɔ parce que maa min bɛ yen ka n'i ye jamana ta k'a lajɛ bi maa caman bɛ nord ko kuma fɔ e yɛrɛ bɔra nord la caman yɛrɛ t'a dɔn nord bɛ kɛ cogo min ka donc o tɛ nord kɛ cogo dɔn n'i ye jamana in jateminɛ k'a fɔ k'olu nalen ka donc olu ka sɔrɔda caman n'o ye mɔgɔ 51 ɲɔgɔn ye olu taɲana ni kɛlɛ in na a ko bi n ka donc ale bɛ ta sibila kɛ k'a fɔ olu ka dumɔgɔw ye ka dugawu kɛ n ka donc ala ka hinɛw la mais min don ka donc il faut que olu ka se k'a fɔ faransi ye faransikaaw ye n'o y'ale ka maaw ye o k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara min na baara min ma nɔgɔ a ko k'o tɛ se ka min faamuya k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ n ka tila k'a kɛ i n'a fɔ bɔgɔ nɔɔni sanji jukɔrɔ wɔsi k'i bɛ baara kɛ ka yɔrɔ dɔw minɛ k'a di n ka donc gouvernement ma i ni maa min bɛ baara kɛ k'olu yɛrɛ bɛ tila k'a bɔ ko ni terroristes bɛ négocier k'o tɛ se ka bɛn ko o kɔrɔ de y'a ye ka taa donc don o don an bɛ segin ka taa kɛlɛ la kɛlɛ min tɛ ban i b'a kɔnɔ a tɛ taa e bɛ yɔrɔ dɔ minɛ k'a di e tɛ y'a décider k'a fɔ ka taa ko ni terroristes bɛ discuter e tɛ y'a discuter k'a fɔ ka taa ko an ni kun fa bɛ discuter o y'a ɲini k'a fɔ ko ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ discuter i bɛ min minɛ k'a d'o ma maa min b'i ka mɔgɔ fagala maa min bɛ armée fagala ko o mɔgɔw ka taa donc n'i ye jateminɛ k'o ka hakilina kɛcogo la kɛlɛ de olu bɛ kɛlɛ de nɔfɛ i bɛ yɔrɔ minɛ ka d'o ma ka taa olu bɛ ban ka taa sigi yen olu bannen don ka taa yen occupé i bɛ min minɛ ka d'o ma ko donc aw b'a la kɛlɛ tɛ ban i t'i yɛrɛ sɔrɔ ka ba kɔnɔ ka taa i tɛ se ka segin ka ma nɔgɔ a ko o la anw ye hakilina ta k'a fɔ bi n ka donc nin ko min bɛɛ filɛlen don barika min ka donc a ko bɛ ban anw bɛ bɔ kɛlɛ la nin waati in kɔnɔna na et donc maa ba kɛmɛ duuru min bɛ n ka taa Mali la 5000 hommes min bɛ Mali kɔnɔna na donc jateminɛ kɛra k'a fɔ ka taa redéploiement bɛ kɛ parce que 1000 et quelques 2000 et quelques ka donc o bɛ n ka donc Gao a bɛ base wɛrɛ ka donc yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i ye jateminɛ kɛ Niger yɔrɔ dɔw bɛ yen force dɔw sigilen don ka donc jamana min b'an lamunu comme Sénégal ani ka Côte d'Ivoire Tchad ka donc opération bɛ yen Niger ka donc yɔrɔ dɔw bɛ yen ka to sigilen bɛ yɔrɔ min coordination min bɛ kɛ Burkina yɔrɔ dɔw sigilen o sigilen bɛ yɔrɔ min coordination min bɛ kɛ c'est que o bɛ na ka taa donc o fanga de firiya ko mais maaw kan ka min dɔn jateminɛ kɛra sani an ka se nin bɛɛ la n'i ye jateminɛ kɛ Faransikaaw yɛrɛ ka taa donc enquête dɔ nana ka kɛ a wari ko n'i y'a jateminɛ ka taa a bɛ kɛ wari min bɛ donna ka taa donc a bɛ euro million 1 bɔ tile o tile ka taa n'i y'o jateminɛ o nafolo de bɛ ta ka don a la ka taa pour que a ka mɔgɔw ka se ka balo a ka mɔgɔw ka se ka taa opération kɛ a ko foli bɛ se ka donc américain ma min b'o dɛmɛ a renseignement ninnu na baara min bɛ kɛ ka donc ani jamana tɔw bɛ union européenne ka donc foli bɛ se o ma ka taa o y'o dɛmɛ hakilina min na mais olu fɛ ka taa donc o ye nin baara in boloda a mɛnna k'a daminɛ ka taa depuis po ka taa hakilina in fɔra ka tila ka taa ta jamana ka fɔ baara min kɛ ka taa fɛn cungo tɛ mais non min bɛ fɛ ka baara ko n'olu ye désormais ko komi o ye jateminɛ kɛ k'a fɔ caman bɛ fɛ u ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔ ko ni o bɛ fɛ u ka bɔ jamanaw kɔnɔ k'a ɲɛfɔ ye olu bɛ bɔ désormais mɔgɔ min mako b'olu la o n'o de bɛ baara kɛ ka donc olu bɛ ka baara kɛ sans guerre ka passer mais olu tɛ jɛ ni min ye olu ma se ka min faamuya kalo 6 kɔnɔ dɔw ye ka taa fanga yɛlɛma cogoya dɔ la o fanga yɛlɛma in ka taa jateminɛ kɛra k'a fɔ ka taa CEDEAO tun ma sɔn ko bi ka taa CEDEAO tilala ka sɔn o mɔgɔw bolo ka fanga ka taa donc k'a daraki cogoya dɔ la ko n'i ma ta sɔn kɛ ko ɲɔgɔn de bɛna kɛ yɔrɔ caman o hakilijagabɔ kun ye mun ye mais olu nana mun ye troisième mandat kɛ ah bon n y'o de fɔ n ka taa n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa donc hakilina na jamana dɔw bɛ yen ka donc olu bɛ protéger c'est que n ka donc olu ka jamanadenw sera ka bɛn hakilina dɔw kɔnɔ bi olu ka intérêt ba min bɛ yen ka taa Sénégal u ka intérêt ba min bɛ yen ka donc Côte d'Ivoire n'i ye jateminɛ kɛ u ka intérêt min bɛ yen Niger olu ka hakilina na ka to u bɛna baara kɛ yɔrɔ dɔw la min bɛ se ka n ka donc hakilinaw ta n ka donc jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na mais min don ko olu fɛ désormais takoba bɛ ta ka bɔ yen ka donc ka force wɛrɛ bɛ yen ka donc o bɛ na barkan bɛ ta ka bɔ yen ko takoba de bɛ na donc baara bɛ na kɛnɛw de ka tɛmɛ u ka maaw tɛ tɛmɛ ka donc 1000 hommes kan donc hakilina na ka donc jateminɛ min kɛra o kɔnɔna na olu kɔni ka à partir du mois de juin olu b'u ka minɛnw kuru o b'u ka kasa kuru o bɛ bɔ ka donc Mali la o bɛ redéploiement kɛ min kan ka kɛ ka o b'o kɛ ka donc maintenant o ni tɔw bɛ baara kɛ ka o y'olu ka yecogo ye mais baara tɔw bɛ
ngata donc blastra parce que américain nous bina kuma union européenne nous bina kuma force courant bina ngata donc wolu ngata Europe be bina ngata donc maintenant fait ça va jati mina ka kuma konna fait follow e jumé no maintenant Mali conflit bina ka Sahel conflit bina ka conflit international ça veut dire jamana wala de bina faraka ngata France ta ka da anika France ta da akola gele me mbala ngata donc ne fale bi ka ngata donc dunia be de bina dola France ko kale ataka boala ngata ataka bo baba commandant bolo ka so ngata ko magelea flana e jumé o ko ngata ne jati ne ka ngata donc olu ka hakina na no ka yechugo la jamana be tala position mi konna na il faut que ngata donc baraw ka se ka ke hakili sigu ka se ka ke pour que jamana ki yere tani yere ko me o te barake mo ora fe tuni tanke ni yere ma fo ko kana ko ka barake aka be aka donc olu be bo ngata donc jamana na ngata hakina flana hakina samana e jumé olu be fe mo fenke hakili wula ngata donc oni jamana nyema o be sigi ka be mi konna na mi no be se ka tayoro me no be se ka minke o boke mais olu ni armée malienne donc ni wati konna na o e ko balé olu kan donc ni ala sona tele fly na ngata donc o be folo ka baraw ke o ka mo ka bo maintenant nous bora toute la lende parce que ne ba don nous français matériel ma je ngonte nous metla ka ta fara mo ngun ngan tugune ka on yera kele tugune sika foi tola anga sigba ni telefla ne ba besta ko mankamba do ko femba do be ke sisa telefla na donc ni jatimle ke ni bela ngata makoro ko singa ta gele chama ba kan français ni wati ko na bientôt avec la élection de mami sara ngata donc hakila me be abe mi no fe bi ale ka élu ati malikula ati mawre kula donc mi donc ale fe ngata donc aka hakila abode ta maintenant ni bebe se ka ke anga armée na ko anga hakila wara de ta soro mi mambulo se mi mawnya war fitini mi mambulo mauka fara ka hina o mo se jamana na o le do ka ta furo sano wari o le do ka to go war dunjugo mi oja o le do ka tantu sanga donc à 7 millions tanti bi soro ngata donc ici ngata 30 places ngata donc c'est Maroc donc à 1 million o ka fara anga war dunina war fitini bi soro ngata donc anga baraka na et min do o se min tara kala na min be kodon armée ka dolu mo ka mara akana ke clan ko akana ke teria ko parce que ne kele sera yoro do la e be position de ta min bi se woni ñogon ci armée kono o bado min kalale do o bado sebi mi o bado stratégie militaire be mi bolo o bado ko budon ba o bado mais o kana ke clan ko parce que ko ne coup d'état ke jabu ya ne ka to position do konana parce que min do o ka coup d'état conséquences de nos conséquences bien au cas entre eux-mêmes dans le commandement militaire au cas sigi o ka kuma au niveau des jeunes ceux qui ont une certaine capacité de connaissance de l'armée sur le terrain capable de prendre les hommes drainer les hommes, prendre donc le Mali en charge au Katamana Kalfaoul. En Cabo, parce qu'il y a un coup d'état qui est en la famille qui a bénéficié. En Yopo, là, parce qu'il y a un Katamana Chikadama. Les conséquences à Yemi, c'est les conséquences. Depuis, Ayaya Angajama Taka Chungo, les conséquences nous sommes en train de gérer parce que c'est un coup d'état le plus stupide, le coup d'état le plus bizarre, le coup d'état le plus nul. Donc on est à 2 ans des élections présidentielles, à 2 mois des élections présidentielles. Donc Jamana Toumana, Jamana coup d'état, président Kouatou n'a mis les situations là. Mais nous, il y a Jamana Toum qu'on a, en Katlaka n'a trouvé Toumouara Touni, Katlaka Toum Samanake. Il faut que les jeunes la comprennent. Que Mali est fait bien dans le Mali, c'est une nation. Et qu'au condamnant, au cas les gars entre eux, ceux qui peuvent gérer, ceux qui ont l'expertise, ceux qui ont la connaissance, Mimi Koudon, au cas forces armées de sécurité, Kalfa Ouloula, en cas de Clancola. Ça veut dire en même Clancola, Mina, c'est pas parce que eux, coup d'état qui est ministre, ni Tado, ni Tissé Tado. Parce que toi, on nous fait aujourd'hui, Mimbi, on veut complot. Ni mi modo mi kalanka o nyongo che o bi nyongo do d'ailleurs be to ma to ma so ka fe chama ke parce qu'on est d'ailleurs bi nyongo da to o le so le d'ailleurs maintenant baraka ke des gens qui ont d'expérience des gens qui peuvent commander des gens même le commandement le secrétaire que ce soit le chef d'état-major des armées et les chefs d'état-major de tout ce qui se passe dans le commandement militaire au cas les même c'est au cas même ceux qui doivent donc hali unité kelenga de nemi kanga barakana hali ngat donc kan kelenga de kanga barakana hali ngat commandement be ils n'ont qu'à choisir des hommes et des femmes capables parce que mindo quel est le meilleur mais position maintenant Moussala Kantala et la France n'a pas pitié France c'est sentimental avec il faut que les gens comprennent à passer tout le non fouillé le 28 septembre
o ye fɛn bɛɛ kɛ n'olu ye kɛlɛ kɛ ni kɛlɛ sera yɔrɔ la o b'a fɔ anw ta banna na an denkɛ y'i préparé ni jamana ye kama ka taa an ka kɛlɛ kɔ kɛlɛ bɛ kɛ génération kɔ de la o y'a to n ka taa depuis le 28 septembre k'a fɔ n ka taa se ko non à la France il fallait attendre jusqu'à Dadis pour que ça parce que le 28 septembre pour l'Afrique, le 28 septembre pour la Guinée était la fête populaire. Fête donc de dire non. On a chaîné donc nationalisme annulé. Donc il fallait attendre Dadis pour que ça soit ok, donc violé, pour qu'on ait massacré. Ni le 28 septembre de Fobi, on a Guinée, Maoui, on a Dadis, Mourou, donc c'est pour vous dire que ni combat donc aujourd'hui. Donc Mourou gagne le 31 janvier 1961. Donc passation qui a donné au Botola, nous yokam bino Guinea, nous yokam bino free, au Tatola où il y a Foko donc aujourd'hui ils n'ont pas de sentiments, ils n'ont pas de sentiments. Faut voir là si ils ont les moyens, hal anganya ma construire ko kama ya ba obaba. Donc on n'a pas d'aller la koye kele moloda. Préparez-vous pour les conséquences, mais tu as dit on va se faire soutra qu'on va se faire dominer. Parce que les quelle est la même que tient en Gouloubi. En cas où on est à 3500 le kilo de viande. Améliorons mes billes, on va se faire dominer ensemble. Améliorons mes cartes électricité sur. Améliorons mes cartes barala. Améliorons mes cartes donc quand tu ballon mais on ka ballon ka tema on ka kaba dunga tema on ka demande où tu es. Naïe quelle est que tu as de là. Le peuple malien même va vous manger. Le peuple même ne va pas vous manger. Donc, nous ne sommes pas contre vous, mais le pays aujourd'hui, ceux qui ont fait le coup d'État, ils ne doivent pas dormir s'ils ont la conscience. Parce que nous, au Canada, dans la position là. Maintenant, on va checker. Et tout ce qui est luxe, vous vous mettez vous-même. Dirigez les opérations sur le terrain. Montrez-nous ce que vous pouvez faire. Montrez avec puissance. Trouvez en termes militaires comment faire l'opération. La sécurité d'État malien doit s'intéresser seulement aujourd'hui au problème du Nord. Gérer le problème du centre. Relever le défi. Montrer à l'opinion nationale qu'à France, c'est sens. Parce que nous, les Maliens dignes, Maliens d'Abetro, Soudanais, Halalau, ou Aïra Kafoto, ou Yangata Amakotola. Non, Kayo ka descendai na ko ka boro da metikolo na ko boro horomla na ko koyo halalawe montrer à la face du monde ko jamana de position là le peuple malien solidaire, le peuple malien debout comme les seuls hommes, le peuple debout comme l'hymne national disait, ennemi dedans dehors anganga wulika joka drapeau serré. Pensons au Mali et que vous sortez dans votre ligue, c'est insolent pour que jamana ka sera o hakilina de tumine bolo ko fodi kondana ni question wala bi amite awa amtana enu to go nambora femi lakana ugumu konna nasa amena fo femi jamana premier ministre koni o sigira jamana transition nyama fana sigira aywa ayira ka fo premier ministre ayira ka fo na ala sono jani dimashi che alebena gouvernement kura koni abena o lisi ko bo no to go ni nunu ngal lisi bora nunu ga priorité akanga ke juma folo folo pour que Mali am saka election nyuma soro Mali bisa ka boni difficulté là tout comme là qu'il faut qu'il parle dans le processus il y a un faut que la sénat donc après que investir qui era il y a des gens qui font premier ministre c'est là mais il est important en tant que parenthèse donc investir qui era comme hatnam parce que namu faut l'histoire de Tchembra ne watete na watete fait chaman kera balambola parce que Mindo, constitution a formé donc sorti à fond le vice-président n'est pas être président mais on a violé en son nom la vice-président est président donc il est important en gaffe parce que mon agneau fort ni est fait que atite ka watla afra ya malla aya une coup d'état mais qu'il y a jamais eu de coup d'état il y a eu un itinéraire qui s'est transformé en l'abandon du pouvoir en même temps anya le palais attaqué là palais n'a donc pilonné là maou n'a donc fakala ko là c'est des mensonges collectifs en kana faut engager génération en kana faut kabla en déouiller parce que l'histoire est tienne kalon de oui Kalon donc au Kalon Atlantique donc il est important de savoir aussi assigner comment doit fond en tant qu'rectifier concernant à quoi montant mes mesdames on a très fort et ça qu'on a ko deux tiers ça fait 1,8 milliard parce que 1,8 milliard a daté là
a ma se ka calcul kɛ ka ɲɛ les 1 milliard 800 millions a tɛ bɛn 2 tiers ma les 1 milliard 800 a bɛ fɛ ka min fɔ 1 milliard 800 millions ye donc a bɛ fɛ ka 2 tiers de b'o la o bɛ bɛn à peu près 100 millions ma donc a b'o de ta a ma fɔ k'a b'a di état ma mɔgɔ ma min faamuya a kɛlen i n'a fɔ a bɛ fɛ k'a verser état bolo non a yɛrɛ b'o 100 millions ta k'a bila a kɛrɛ la donc maintenant n'a kan ka sato jɔ k'a di min ma ni kɔngɔ bɛ min na n'a kan ka d'o ma n'a kan ka fura min kɛ a yɛrɛ de b'a gérer a ko de ko ji ko mais est-ce que fond de souveraineté de fond de souveraineté de 150 mais mɔgɔ hakili la k'a fɔ caman miiri k'a fɔ ko sara de don koyi non o b'o tugu la de nka maliyɛnw tɛ fɛ ka fɛn non sara a ka sara tɛ dɛ sara ye 6 millions 6 millions voilà le décret est très clair ça veut dire que ka fɛn dogo maliyɛn na i b'a fɔ le président malien a 6 millions de salaire 6 millions les législateurs maaw sigila ka kuma pour que président da kana don business la a muso da kana don a la a yɛrɛ da kana don a la a somɔgɔw kana don a la o ye wari dɔ ɲini k'a bila a gɛrɛfɛ ka na donc n'a bɛ fɔ ko ma ko souveraineté donc o ye caisse noire ye caisse noire ye min ye a ye kuma min fɔ ji min bi di gɛlɛya min bi kɛ o de ye souveraineté min do dɔrɔn salle kɔnɔ mɔgɔ tromper la a ye kuma fɔ sans chercher à comprendre maaw ye tɛgɛrɛ fɛ wara fu don c'est le grand bluff mais nous a ko ka a tila fila ko k'o di a bɛ jibiti yɔrɔ min dugu min ko ka a di olu ma ale de b'a gérer ale yɛrɛ de b'a gérer a yɛrɛ de b'a gérer n'a tila a ka commission kan ka sigi min bɛ nin ko éclairci dɛ parce que ni nin ko ma éclairci bon parce que moi je t'éclaircis dans ton cas non malien t'a faamuya dɛ mɔgɔ bɛ tout là de le montant c'est 1 milliard 800 millions 1 milliard 800 millions ale bɛ ka taa à peu près 600 millions 1 milliard 800 millions donc ale bɛ 600 millions ɲɔgɔn ta et donc maintenant 1 milliard 200 millions donc o wari a b'a kɛ ka ji a b'a kɛ n'a tɛ ka social kɛ mais la caisse noire même veut dire ça caisse noire ye o de o mais min don ça devient malien ta vitesse là sans chercher à comprendre malien bɛ ka to commentaire wɛrɛ kɛ ni normalement n'a tun bɛ fɛ k'a di wari bɛ verser trésor de la trésor de b'a gérer mais wari tɛ verser trésor la dɛ ale yɛrɛ de b'a gérer i y'a faamuya donc ça c'est clair et net nka donc kuma ye comme malien t'a faamuya ni ko kɛra dɔrɔn bɛɛ bɛ wuli ka taa ale kuma ma bɔ a ta la fɔlɔ ouais parce que nous to n'i y'o fana jateminɛ a bɛ tɛgɛrɛ kun bɔ parce que an b'a fɔ ɲɛmɔgɔ si fana mana min sigira Mali kɔnɔ min ye nin ɲɔgɔnna kɛ o jumɛn k'a fɔ a filɛ ka min fɔ a ye min fɔ a bɔ k'a fɔ n ka kuma lamɛn a ye min fɔ wari in b'a bolo caisse noire a y'a fɔ cogo min wari bɛ kɛla n'o de ye k'a fɔ tɛ dɛ wari bɛ kɛla n'o de ye wari bila kun ye n'a fɔ n'a ma kɛ e b'a fɛ k'a fɔ ko wari in bila kun ye o wari in bila kun ye nin de ye wari in bila kun ye nin de ye loi ye nin de fɔ mais min don caisse noire kɔrɔ de y'o ye maintenant le problème k'a fɔ hali n'a fɛ k'a fɔ e bɛ se ka contrôler ne bɛ se ka contrôler ne bɛ se ka contrôler alors maintenant ça veut dire que c'est du bluff mais min don on va voir n'a ta bɛna kɛ cogo min mais min don ne ko maliyɛnw ma an ka taa sɔrɔ ko la an ka bɔ wariko ni fɛn dɔw la k'a kɛ i n'a fɔ i tɛgɛ fɔ maliyɛn de bɛ ɲɛmaa ta k'a sɔrɔ ɲɛmaa ka tila baara la o ye ɲɛmaa kɛ vérité anw de ye Musa Tarawele kɛ n ka taa dɔn ko banna ye ni Musa ye min kan na a cogo b'a la anw de i bɛ ka kɛ vérité ko Ala de ye fanga d'a ma k'an k'a to yen ko min ka da kan ni jamana kalifala maa min a y'a to a ka baara kɛ a ka sɔrɔ k'a apprécier. Moi, je préfère ça que an ka wuli ka tɛgɛrɛ fɔ fɛn wɛrɛ ye parce que jamana in bɔra très loin jamana sɛgɛnnen don donc k'a fɔ fɛn fitinin bandaw nana tɛgɛrɛ bɛɛ fɔra bandaw ye discours la mais mun wɛrɛ kɛra an m'a fɔ radio la an ka dɔgɔtɔrɔ kɛ wa on n'a pas dit n ka taa k'a ka responsable ta moi je ne suis pas là pour supporter quelqu'un k'a fɔ ko k'a ye fɛn dɔ kɛ je veux le concret ni concret kɛra dɔrɔn ni peuple y'a jateminɛ k'a fɔ ko dɔ bɔra sogo sɔngɔ na dɔ bɔra ji sɔngɔ na dɔ bɔra tulu sɔngɔ na dɔ bɔra malo cogo la ne tɛ kɛ f'i ye tant que n'a ma kɛ ne t'a f'i ye parce que ne tɛ kun mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye moi je ne suis pas quelqu'un dans une logique parce que n'an bɛ radio la an ka information di pour que jamanadenw k'u yɛrɛ sɔrɔ a la parce que min don waati de b'an bolo ka taa an bɛ tɛmɛ min na sinon a ye min fɔ texte y'o de fɔ k'a fɔ la caisse noire ça aide le président à gérer le social caisse noire y'o de est-ce que y'a faamuya en général jamana tɔw yɛrɛ i bɛ caisse noire ko kuma mɛn a la wa
En de cas, worko qui est là, ça veut dire, ça, ce n'est même pas des thèmes de campagne. Ni mangan ka foire parce que les législateurs maliens, ou les parents de Kalaka pour parler Kalaka. Est-ce que worko ganga n'a pas de kola? Donc, c'est pour cela que la Côte d'Ivoire n'a pas de caisse noire, et de la Cameroun, quand le président Memeta, il l'a compris. Il l'a compris, il l'a fait la main. À forêt, on se met avec 500 millions d'Akara Mangaye. À Kafra l'État ne réfléchit pas en millions. L'État réfléchit en milliards. L'État réfléchit en milliards. Les gens réfléchissent, on réfléchit 100 000, 50 000. Mais l'État réfléchit en milliards. Donc pour nous, Ayato Barakake, on va beaucoup faire la mais nous, c'est que moi je veux savoir maintenant, est-ce que Hachim, donc au cours de Doba Kasarala, Doma Bola, Doma Bola, avec 6 millions de Kalosawari, à ce qu'à boire, loi de Adam, faut loi de Caponifi. Et maintenant, quand j'ai raconté, Anayo Fonga de Bola, écrit des gains. On va dire écrit aussi, problème est n'a les dire, les présents croient, mais dans la catastrophe, ça problème là-dessus. Parce que ce n'est pas la sensation. Et bien, il faut assumer femme de 6 millions d'années par le tour. Faut n'a dans business pour d'où marché pour les faire d'où c'est ça la catastrophe. Maintenant, à d'abord des présents manganga, les présents kanga fait nos cas rapidement, les armées attaquent la route, le worte, présent ka worte dans les wortes mouillés, à bout de takadoma. Qu'est-ce qu'il y a? Les présents n'a qu'à dans la radio, ça n'a qu'à en bénéfice. Présent Botola, avant qu'on radio directeur, 1 million de cartes d'or et 4 au voir le moyen de ni présentera Kankoro, n'a eu moyen de condition de là. Avant qu'on a connu pour un poteau de Chélédo, ni Euronetia, a 10 millions de cartes. On t'a mis sur le Kanga Joro là, à la même on a avoir, car faut amener faire un quai à la seule présent à 1 million d'âmes, au 1 million de moyens. Il y a Fabien, électricité quand on a de l'euro là. Ballon d'intérêt euro là. Comme à tête à quelque chose, mais faut la mettre à l'euro coulé. Allez à couler, n'y a pas mais au Canada, normalement, au moins, on va voir le coup. Non, on va voir le coup. C'est lui, c'est l'initiative du président. Bon, dans le de l'année, Kata Poli, qui a été capté, tout le monde va attendre à la Mega, Yoro Kouli, capté pour nous. Il y a un homme dans la Kaou, la Gata, quand on a Kaou, donc à la Kouri. Voilà. Encore là, avec 20 millions de ou 10 millions de au Pôle, avec la santé. À d'abord, il faut que Mali ait 4 milliards. 1 milliard de santé. Non, 334 milliards. Il faut une souveraineté. Souveraineté, quoi, faire la Côte d'Ivoire. Maintenant, on veut. Quoi, il y a des Dimashi. Donc, le Premier ministre, effectivement, Assimi Kortola de données. C'est le Premier ministre plan, on va vous le barrer dans la question. Donc, maintenant, le Premier ministre a qu'à l'enfant, Baraka n'a qu'à être mais Hakina ou Kanga. 6 mois de demande. Maintenant, le problème, c'est qu'en position, ici dimanche, à la zone, peut-être même samedi, le gouvernement pourra le sauver. Ni y a des gens qui ont des barreaux d'amener. Mami Halo, tout le monde n'a pas de n'y a pas qu'à y faire. Mais faut en d'abord so. On priorité quand la gamie follow. Priorité quand la gamie d'abord parce qu'il y a consultation priorité quand la gamie. Ça veut dire aujourd'hui élection c'est quelque chose. Insécurité quoi il y a dans le galère mais pas la solution du même menacé. Maintenant le fonctionnement même de l'État, administration quand quelque chose mais donc pour casser la sécurité dans cette localité. Malien le social dans quel même bien dans il y a des codes dans le social dans front grand mais par exemple c'est la qu'on a sur hakilna jakaboyo la des priorités. Ces axes maintenant rapidement à quand qu'à barra beke kabé pour que c'est santé n'y a pas programme présenté pour les barra que c'est la on a priorité comme il y a à famille président il a fait comme Assimi plus lui n'a donc à faire côté 18 mois quand barra beke on a dans c'est là où il était grave au delà aujourd'hui donc consultation d'amena ailleurs ma chama rencontré donc depuis qu'on est pour nasser FSD ça comment on le rencontré là les regroupements patriotiques n'a pas ensemble pour le Mali on le rencontre là ademment PHJ on le rencontre là FSD n'a donc on le rencontre là formé ma mouvement alliance n'a donc des regroupements des partis politiques on rencontre là donc parti
caman ka to olu kan ka rencontre dɔw yɛrɛ kan ka rencontre aujourd'hui min bɛna don a la parti politique mɔgɔw bɛ caya donc a kɛra cogo cogo ma parti politique bɛna min sɔrɔ a la min silenna les hommes politiques kan to olu bɛ min sɔrɔ a la ka taa à peu près 15 personnes donc a tɔ bɛ 25 de ko kuma 25 de ka donc o tɛ tɛmɛ o de kan donc la loi ye o de fɔ donc armée mɔgɔw kan ka dɔw ta maintenant hakilina na ka donc jateminɛ bɛ kɛlɛ mais est-ce que parti dɔ ma fɔ k'olu tɛ taa k'olu tɛ kɛ parti kelen min y'a fɔ k'a tɛ taa o Kodem ouais k'olu tɛ taa gouvernement na Kodem kelen kono FC mɔgɔ ye regroupement kuma min fɔ olu taara na donc ko hakilina ta di na donc olu rencontre la n'o ye Amadou Goïta n'o ne ko foron ko n t'a dɔn o ka baara min o b'a kɛ la parce que a ɲɛmaaba ye n ka kɛ Cɛbilen Dramé de ye Cɛbilen yɛrɛ tun bɛ n ka kɛnɛ kan parce que Cɛbilen yɛrɛ hakilila n ka ko Choguel tun tɛ nommé olu ni o b'o ka baara caman na olu hakilila ko tɛ nommé nka donc a ye néanmoins olu sera kɛnɛ kan a n'olu sigila ka kuma u y'o hakilina ta fɔ olu ko k'u ka priorité ye élection ko de ye parti politique dɔw yɛrɛ taara n ka donc ko place saba ka regroupement dɔ ko place saba ka d'u ma a y'a fɔ ye clairement n ka donc ko gâteau tilan tɛ ni min kan ka min sɔrɔ n ka taa o bɛ sɔrɔ n ka taa mais a bɛ da bɛ kɛ n ka taa baara min kɛ la mais hakili jagabɔ min kan ka kɛ o se bɛ min fɔ Choguel parce que n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa donc ne a man di ne ye n ka taa k'a fɔ mɔgɔ ka gɛn mais Ibrim ka Boubacar ka mɔgɔ ye tiɲɛni kɛ n'o bɛ gouvernement na o k'o bɔ a la maa o maa bɛ cabinet na n ka taa o k'o bɔ a la maa o maa bɛ direction na o k'o bɔ a la parce que n'o ma bɔ a la une fois qu'aw bɛ avancer olu de b'aw segin kɔ siga t'a la olu de b'aw segin kɔ parce que fuite d'information caman bɛ kɛ la olu de bɛ tiɲɛni na a la parce que olu de y'a to fanga binna aujourd'hui ka to ma sɔn ka maliyɛnw lamɛn il faut les mettre rapidement hors d'état de nuire k'o bɔ système kɔnɔ dispositif kɔnɔna na mɔgɔ kuraw ka na ka to ka baara kɛ c'est pas parce que o la i bɛ mɔgɔ gɛn non c'est pas ça mais min to ka to u nana yɛrɛ de ma ɲi baara in kɔnɔna na n'i y'a ye 8 mois kɛra ka to o ye processus bloqué à l'intérieur pour que foyi kana se ka bouger maintenant tout ce qui ne répond pas à l'appel du Mali aw y'o gɛn ka bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye parce qu'il y a d'autres Maliens qui sont capables de relever les défis parce que coup d'état kɛra fo kana se yan directeur dɔw ma o ma remplacer or olu tɔgɔ sɔrɔla n ka jan tiɲɛni bɛɛ la coup d'état kɛra fo kana se yan min ye dunni kɛ n ka taa donc an y'a ye bi n ka taa donc hali min bɛ siraba dilan kɛ n ka taa o ja fɔlɔla ka tigɛ parce que o fɔlɔla ka na k'o calmer donc ani premier ministre dɔw o fɔlɔla ka siran k'o kɛ cogo ɲɛ parce que min bɛɛ ye dunni kɛ n ka taa Choguel ye min fɔ o ka priorité min u ka auditiw kɛ fɔlɔ dans 2 semaines u ka audit kɛ n ka taa structure bɛɛ la wari joli donna n ka taa donc depuis Ibrim Boubacar Keïta nana pour les 7 ans mun de kɛra ni wari ye n'i y'o kɛ n ka taa caman bɛ yen o b'o dabara datugu ka daminɛ Boubé ninnu na ka se fɔ yɔrɔ dɔ la si je vois un Boubé ka taa France a ye déclaration kɛ k'ale ma taa France et que ka tila k'ale de ko Boubé de b'a fɔ la n ka taa donc bi ko pendant ma baara kɛ ko Boubé de da min donna Mali ko la n'i y'a ye an bɛ crise o crise la bi c'est grâce à Boubé n ka taa il nous a imposé Ibrim Boubacar Keïta nkalon kan c'est qui nous a amené dans cette situation ni ne de ye Boubé ne bɛ datugu hɔrɔnya ni danbe la mais eux ils pensent que la manipulation va continuer le peuple est conscient cette génération ne va pas se laisser faire donc au delà le changement doit s'opérer parce que min dɔ maa si tɛ messie yan ceux qui pensent donc que les messieurs ils sont sauveurs au contraire c'est des gens des manipulateurs des gens qui sont des mercenaires de la France et des gens qui travaillent donc avec aujourd'hui donc Bébado avec l'Algérie qui sont des manipulateurs olu de b'an ka jamana feere la non to est-ce que fɔra in dabɔra ɲuman kama fɔra nin dabɔra n ka taa parce que c'est i bɛ kɛ ka mɔgɔ kɔrɔw don ka taa donc ça o bɛ fɛ ka min kɛ donc o bɛ fɛ ka minnu ka nan bɔnna min ka nan bɔnna minnu ye faso dun ka dɔgɔnin Amadou Koïta a yɛrɛ donc an ko Amadou Koïta ma a k'i hakili sigi a ka sabali sa cɛ il faut k'a ka choix kɛ Amadou tuma dɔrɔn comme a bɛ to ka émission lamɛn il faut k'a ka choix kɛ i bɛ kan ka donc ani Mali cɛ Adama kɔni ko k'a t'a la parce que Adama y'a faamuya o ka donc Adama y'i yɛrɛ sama ka bɔ a la o yɛrɛ ka donc k'olu t'a la wa bɛɛ b'i yɛrɛ ɲinina pour que sa ka taa mais ni hali ni nin fɔra sigicogo i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu b'a dɔn o tɛ Mali ɲɛtaga fɛ tuguni n b'a fɔ n dɔgɔnin parce que ninnu ye ko taajuru saralaw de ye ninnu ye i b'a fɛ ka jamana de longolanka n b'a fɔ n dɔgɔnin Amadou Goïta ye a ka sabali pas présenter quelque chose de positif tous ceux qui ont l'amour de ce pays qui ont aimé ou qui ont mené le combat de 1991 dire qu'a fait Ibeka supporter non Ibeka n'a de supporter Ibeka supporter parce que Ibeka c'est qu'il a amené le pays dans un trou dans une situation pour l'honneur des Maliens à cause donc ko an ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko y'a sɔrɔ an bɛ CEDEC la oui an tun bɛ CEDEC la Amadou mais en 1992 Amadou 91 o y'a sɔrɔ
donc il est lycée de Marcala là donc comment il s'appelle là il n'a pas ko ya folo en be kele dam de la parce que en metala c'est ko inauguré domi c'est que auto ti bana donc eni pour nous auto ti bana donc il faut que on rappeler pour casser parce que aujourd'hui Malikodo chacun a des convictions nene baraka Amadou Toumane Touré tala on s'est battu jusqu'à ici atete nga tana kata sa ayo de fobe aya fa ka demba yo aya fa terka yo ne on ka kelete ni ne nundu ka kelete nga dale tutina malika et je profite à tete d'aller makoro ka do kai ka do ke nga to malien bela aywa nu togo amitana halsa anya kan ka fo gouvernement pra ina sigela ko ka election ta bana election se ka ke jamana fambela jele na est ce que ba don ka fo jamana fambela jele minenen do alin ngoro ya sigu ngoro yi be minelen do est ce que siga so kono côté mais est ce que nu na se ka kalata nyina ma bisa ka ke modi don silba kalata min kono organi ini ko e se ka ke non bara be se ka ke ngata donc ça de nan sigela ka hakilna muta parce que ñu do fo ngata ngo ibisa ka fete sogal fait et là on manque la patience d'écouter les gens parce que mindo ambiyon mi applaudi murbo kam ko klem ke ministre o lu kanga do muso do kanga do murbo to kola murbo yon Moro Sidibé donc mo kanga do FSD to kola mo kanga do URD to kola mo kanga do donc avec fo mima association mo do kanga do et donc ce qui fera que ngat donc groupement men bébé yi sur là lolu beka mais au critère ne mega to di no go be mo ko ta tin do ka DJ ka di ou bien ils ont la capacité même ou bien bagage intellectuel parce que mo ni par exemple ngat donc mo mo proposer donc aujourd'hui donc tout le monde connaît elle est la pharmacienne elle a une certaine capacité intellectuelle donc très poussée à Masenga faut maintenant dans le gouvernement abenaye donc baro be kela donc aussi donc au niveau du choix donc des hommes on va aller la expérience de mina donc expertise de mina ne be kam bodo donc on a de la baro be kela mo be tala à travers donc les données cette fois-ci hali shogale pour que shogale kata enquête de moralité nyana makerala enquête ou kerala donc ayra la ka ko fuita ko mais à fort aussi ngata mawo ngata ne dossier clé bi kam concernant pour l'économique là donc il était là parce que non ça c'est très clair il faut qu'avant donc et aussi il y a un problème de morale à des même c'est baral il faut qu'il soit technicien de la matière pour qu'il casse cabaret donc nous attendons des jours à venir rapidement d'ici samedi le gouvernement en ce cas les gens de baral me fois qu'on aywa amon me do ke ala ka ke gouvernement me mena se ka kala ta nyina mon ke organiser ni go koni ambala je no fana kon sera parce que bon shugal ma ga le rap ne ko gele ko kalo wor ko dalema kafta sente nyagora ko ta ka bana baraka to mina abana o non 3 semaines 3 semaines de fois OK d'accord bon au 3 semaines na donc maintenant ale ngalla yinna le dire commandement ale ka yin assemblée fait sente chili ko kuma donc c'est ale jera na sente ka to ngwa voyez coup d'état que dominga to yo rencontrer Koulouba ngata donc bébé to la do beta donc faut que malien bo de femme fatigué au dé donc si les gens donc ta famille et ta question mais donc ta famille parce que nyamba ka réseaux sociaux là do be kulela on ko shogal de ko ngata donc ko sente ka ci oui aya ko sente ci ka qui en son temps parce que c'est ça la politique politique est bien à un moment il fait dans les nini pour que ngata donc il ma ka kala parce que tout le monde sait qu'en son temps aussi sente c'est la nambara de les textes ont été violés. Non, les textes ont été violés. Non, violés. Donc, ça c'est la réalité. Ce n'est pas parce que même il faut que Mali ait beaucoup de donc, on a donc texte à faire comme regroupement de Canada. La première des choses, dans le coup d'état qui est déjà au début, M5 Moko est déjà au Louis. Afaka Takaboya, Miko, la Oula, la Boyana. Donc, à Kabouda. Hasibi ne tilala ka weleli kɛ ngata donc pour que sugal nu ka yɛlɛ o kɔnɔna na o taara aussi denmisɛnnin dɔw sɔrɔ ngata sugal nu y'a fɔ carrément n'o denmisɛnnin ninnu bɛ ngata donc an n'olu tɛ sigi ka kuma o denmisɛnninw de bɛ nɛn na hali bɛ o bɛ sugal nɛn na RFI ni yɔrɔ dɔw donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na baara kɛra cogo min hakilina na ngata donc o bɛnna don min rencontre kɛra o y'a fɔ ngata ko CNT fɛn damani bɛ ngata donc il faut que M5 ka to olu be premier ministre de M5 ma M5 ka gouvernement composé mais place do boulou para comme la défense comme la sécurité mankan ou la mina plus mo mi coup d'état ke ngata olu mo ngata donc ka le ngata donc c'est ko préserver jo parce que jaw bo ko na jaw ye semte jaw ye rakata na moment donné ni fanga to madame ngata donc abe hasimi no na to be sabe hasimi no mini donc ni o bara ke choyi ka fanga donc abe révolte men kera donc ko ka to sente la ngata donc aka saka ka bara ke ngata je nyini na M5 mo
et au bena kan ka fonga to be M5 nga to be CNT nga ta élargi mo wara be do akona o na ke 47 ye 147 ye donc pour que au moins nga donc M5 mo ka se ko kam ko tant ani kosoro ani parti politique mo do ka se ka do akona na pour que niveau ka yele changement ka se ka ya famia donc on est carrément bien là maintenant les autres aspects quand on sont là mais comme Sogel monde ko ngata ko be se ka gérer parce que programme bobolo document bobolo donc maintenant Sogel ko nous allons aller à la rupture de l'ancienne gestion quand on a 3 mois d'âme ou 1 mois 2 mois d'âme ils verront dans des situations de changer na changer mais nous est carrément Sogel na se ka fait fort en radio na amba ko fait ani fait ka je ka ira malien na en tant que parti prégnant de fo malien ye ne mamen dakambe Allah subhanahu wa ta'ala bolo sa fiye to be balo kumo la an natate ma shika ka fa yede banque fenye ni ma mi ka nganga fenye Allah de ka nganga fenye en tant que biri donc min ka ngake en beau fort aujourd'hui réalité est mi en beau fort maintenant les autres sont libres de dire tout ce qu'ils veulent nous resterons sereins en barako nana ka hakina on ta ngata msaka mi la fo ma et ben mi fola korta ye ka ma donc ngata ne e korta ye ngata ma donc ngata me de we on ko position anga kala ni mi dam anga hakina o ye mi dam anga kala ni ke ngata donc sur ngata mali kono ani mali kono pour ka lege am se ka hakilanta de jamana dewu ka fo yelema mi ka ngase ka ke bara mi ka ngake ambo hakilna mi dinga donc mo bo to ta so to ta la do yere be hanna an kuma ngata amando yo bara to wala mais do be ngata wol be ga sa encore la du tout ngata do ko ta ngata ka mo Dieu la très bien tout le monde ne peut pas t'aider et puis nous on ne vient pas ici pour encore ko ka jabu on vient ici ngata donc ka mali ko kuma da ko mali ko sa ngata na nyo kuma fo na nyo so la salam alaikum na ma nyo so la inga donc ikasrafle anga srafle ngata donc am nyo so la hara sikatola aywa nu to ko ambe tagani halsa anga borose amada toni amana do yeser era konnana o kerera kumina nga yana anga do konnana amba ka fo wilika joko nimbe ka kefa bela jelen fe chama be ka fo ko kiri kumbe shogal era ka ko ay wardu ase fe waro to anu to ni ma binani do farla assemblée mo ko sisa atoko sente mo ko donc wona bureau ci to nga bureau kura de be sigi to ni wa bien o bureau me continuer parce que mo do be ulu kanga ganga wala ko do ban ko o jondo anga tinta ke allo sama mo ama téléphone am amin munu mitaya to bi sinu investigato sinu ko be kai ari ti ati bolan ka jam dula ma Ambi fo, merci à Famiara. Merci beaucoup. Donc, voilà. Dans 10 minutes, on sera content. Voilà, donc, Ambi Folie, là, c'est aussi tous ceux qui nous écoutent. Ils sont beaucoup branchés. Omar Poudjougou, Faton Tabalé, d'accord. Donc, on va assembler bureau, c'est le bureau. Bureau Ganga élargi, à la sonne, parce que les gens ont remaniement pour me ganga, parce que les bébés nous n'ont pas donc il faut forcément le bureau élargi ou qui d'avoir quoi voilà voilà bon non to go et te kawjim to avec donné me soroka dun abora de be da be na be siri ko na be donné me soroka dun et ta to tay me kawjim wala ka dala mam sale président ga investiture do ay sugal problème na be ka no iba ka bini iba ka tembo ka kawjim sonaka minke o don ngata ne ko kawjim son fembe ma nanga dai de ay abi son fembe ma ne kawjim ina na fembe ko ato de asimi ko ta l'imperturbable aya donc kuma be blo aywa non to anya ka fo telefly na ngani bala bololo sa fe ko ISR o ka kera parti politique o ISR kera parti politique et récipicé sur la papier ou bela jelen sur la aw num to hakina juman nyanani la kan parti politique ka sigi 5 ans prince ne e barada me ngata to ka amena ina sanjuli ambe baraya ko sebe ni e jatme ke ngata donc ne parti kele mi ke mali kono ngata donc PDS PDS Amadou Toumantore mbora mo sudan de la ka atete ka parti nyamay ne kele ngata donc j'étais le secrétaire à l'organisation à la mobilisation à la communication et porte-parole kele
n'i ye jateminɛ kɛ PDS yɛrɛ tun b'a fɔ k'a bɛ to kɛnɛ kan i bɛ ne da de ye n ka taa PDS ko la mɔgɔ tun tɛ yen an ye kɛlɛ kɛ n'o ye fɔ Amadu Tumani Ture kan o nalen ka taa dɔn an ka mɔgɔ y'a ɲini k'a fɔ ko bɛ taa don avec Cɛbilen ko bɛ taa don gouvernement ne ko n'o taara ne ka danbe t'a to ne ka taa o kɔrɔta ye danbetigi ka tɛmɛ o bɛɛ kan n ko i tɛ se ka maa kɛlɛ san 7 kɔnɔna na ka tila ka na i ye kɛlɛ min kɛ n'o ye Amadu Tumani Ture o nana hali u ka so ko ma ɲɛnabɔ ka foyi ma ɲɛnabɔ ko parce que ko place bɛ d'i ma k'i bɛ taa n ko ne jɛra o place n ko ni place ko don directeur de la sécurité d'État ka taa dɔn a bɛ yan Jawara Mali kɔnɔ i sɛ ne ni ale ka taa ye min fɔ ɲɔgɔn place ko la i sɛ n ka taa i bɛ ka ye maa ci man ka taa dɔn min fɔra a bolo n ko donc pour moi place ko tɛ danbe ko don il faut être en politique cohérent parce que ni cohérence t'i la ka taa politique la e tɛ politique mɔgɔ ye politique mɔgɔ ka kan ka kɛ logique dɔ de la depuis an y'a daminɛ il faut être cohérent donc ne ko ne tɛ se ka taa o la ne démissionné n ye n ka lettre don n ye lettre d'o ma ka taa donc URD mɔgɔ tun bɛ fɛ n ka taa mais n y'a yira u la k'a fɔ ni n taara a bɛ kɛ gɛlɛya ye parce que a bɛna fɔ ko n nana parce que déjà ka taa olu y'u ka baara kɛ ka ban donc n nana o kɔnɔna na k'a profiter Sumala ye ne sɔrɔ baara sababuya de la don dɔ n sigilen ka tasuma Ala ka hinɛ a ka baba n'o ye protocole ye ne wele ko Sumala ko k'a mako bɛ n na ko an ka ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye Sumala ye fɛn min fɔ ne ye ka taa a bɛ tiɲɛ fɔ bi k'a fɔ ATT ko la n y'a ye i ye baara min kɛ i bɛ se ka kɛ mɔgɔ jigi ye i ye kɛlɛ min kɛra n ka taa ATT ko la depuis a ma daminɛ ka taa i donna ATT ko la fo ka bɔ nin ko in na n ka taa fo ka nin situation kɛ secrétaire sécuritaire c'est pour cela ni dɔw ko b'an tɔgɔ tiɲɛ ko anw delila ka ATT janfa ko na ATT dalen bɛ lahara ka taa ATT denw bɛ yan a muso bɛ yan ni an ye ATT janfa ATT b'an ɲininka lahara Malien kɔnɔna Mali kɔnɔna maa min kariya la ka ATT kɛlɛ kɛ visa radio kɔnɔ hali n tun bɛ ministère la tuma o ye ne ninnu chef Daniel peut témoigner coup d'état kɛra n ka taa dɔn an ye baara kɛ cogo di maintenant mɔgɔ dɔw nana anw bara an ka fɛ ka bɔ ka tila ka fɛn wɛrɛ caman kɛ ne datu t'o la maintenant ne ka problème ye min ye ne ko il faut être cohérent c'est pour cela an ye USR baara daminɛ a ka ca ne san 1 ani kalo 4 ye n tun b'a kuma f'i ye an ye groupe créé WhatsApp kan o WhatsApp kɔnɔna na an ye malien de l'extrême min b'a la a bɛ mɔgɔ 400 bɔ bi jamana mɔgɔ bɛ presque a bɛɛ b'a la c'est pour cela n bɛ profiter ka Menta fo donc il est en direct le professeur n bɛ foli kɛ n ka taa donc Pujugula il est en direct il nous écoute n bɛ Fatumata Balde fo n ka taa donc qui est en direct il nous écoute Sara n ka donc ninnu bɛɛ bɛ extrait de la Sara Ngosi Sara donc elle est en France donc ninnu bɛɛ b'a écouter la ka Haidara fo n ka taa mɔgɔ caman fo donc o la aujourd'hui anw nana o bɛɛ bɛ ligne kan k'o fo k'o barika USR cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen c'est pour ça ko ne bɛ fɛ ka don USR la a ye récépissé sɔrɔ sɔrɔ la donc il y a à peu près une semaine ministère de l'administration ye récépissé donc il y a n'a bila internet kan bɛɛ y'a ye donc an ko maa o maa bi parce que an ye hakilina jumɛn de ta an ko anw fɛ politique ye min ye an k'a lajɛ an bɔra yɔrɔ min an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min an taara an da turu an ka danbe n'an ka hɔrɔnya turu kan fo a ye min fɔ adamadenya taabolo la adamadenya kɛcogo an taara an da turu o de la k'a fɔ anw fɛ ka taa fɛn damanin bɛ bɔ anw ka ye cogo la danbe hɔrɔnya halalaya kuma fɔcogo ka taa kuma kan an k'a sabati o n'o de ye politique ye Modibo y'an kalan k'a fɔ ko politique ye fɛn dɔ ye ko mɔgɔlankolonw ma don a la man kan ka don a la ko n'o donna k'a bɛ kɛ fɛn lankolon ye diinɛ kɔnɔ n'o donna a bɛ kɛ fɛn lankolon ye administration dɔ n'o donna a bɛ kɛ fɛn lankolon ye o danbe ni hɔrɔnya min an b'a ta an y'an ka politique dilan o de kan pour que an ka se ka bin an ka se ka sɔrɔ turu o fɛngɛ an ka mɔgɔ bɛ extérieur la olu ye ambassadeur de ye donc u bɛna statut bila ka taa o somɔgɔw bara bureau ka sigi yɔrɔ bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yɔrɔ bɛɛ ka taa donc an ka représentant bɛ yen donc ni Ala sɔnna dans un mois an bɛna lancement kɛ ka taa donc yɔrɔba dɔ la pour que ka taa donc k'a lajɛ pour que surtout ka sigi élection bɛna kɛ an ka se k'an da don a la rapidement donc o de ye ka donc hakilina ye. N'Ala sɔnna Amadu Nama Jara ko contrôle min kɛra ko il y a eu 6 missions de contrôle sur la gestion des Choguel au Kalambeka à l'AMTR AMRTP. Ouais, parce que mina jamana sariya ye min fɔ qu'il est blanc comme neige sariya ye min fɔ ni contrôle kɛra ka siɲɛ kelen filanan man kan ka kɛ donc an b'a fɔ an bɛ direct la an bɛ se ka taa an bɛ direct la donc en gros c'est ça donc an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ danbe ko ni hɔrɔnya de la donc an ka responsable u bɛ nin kan dans les jours à venir olu bɛna débat caman animé au nom donc de l'USR ne ye ciden de anw ka différence ni tɔw ka différence ye c'est qu'an bɛ bɛn ko la de k'a kɛ o ye kelen ye n tɛna n disi bɔ k'a fɔ n ye ɲɛmaa ye ni fɛn o fɛn bɛ kɛ an bɛ sigi k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ de pour ka se k'a baara kɛ surtout n dɔgɔninw b'a la
un kɔrɔ b'a la cɛkɔrɔba caman b'a la il y a des généraux là-dedans il y a beaucoup de magistrats là-dedans la cour suprême la cour constitutionnelle maa caman b'a kɔnɔ parce que an k'olu bɛɛ tɔgɔ de b'ale e ka dɔn généraux caman b'a kɔnɔ colonels b'a kɔnɔ police commissaires b'a kɔnɔ il y a beaucoup de personnalités là-dedans ni a bɔra aussi n ka cɛkɔrɔba ni n ka musokɔrɔba min caman b'an lamɛn ni investir kɛra don min ni maaw kan ka wele don min an b'a fɔ yen ka tɛ donc o ka carte bɛ bila ka taa an ka cɛkɔrɔba an ka musokɔrɔba donc an o bɛɛ an b'o wele ka taa donc bɛɛ o bɛɛ lajɛlen i ka DGMP mɔgɔw ka taa bɛɛ an ka DGMP mɔgɔw ka taa an b'o bɛɛ wele an bɛ Bafa ta ka taa an baw ka taa tous ceux qui sont là Sangare donc tout ka donc Hamdala ka taa donc Bakaja donc olu bɛɛ ka taa donc maa o maa bɛ yen an b'o bɛɛ wele ka na kɛnɛ kan o don pour que ka fɛ ka hali an ka directeur ka donc an bɛ a wele ka taa donc ale tɛ taa politique ko la pour que a ka se ka sɔrɔ kɛnɛ kan pour que ka se ka accompagner a kalifalen bɛ an ka diinɛtigiw bɛɛ la a kalifalen bɛ danbetigiw bɛɛ la Isufi Bilali a kalifalen b'a la parce que donc ale aussi an ka président d'honneur ye parce que teriya kama ka taa donc an ka fɛn caman bɛ fɔ a ye maa caman wɛrɛ bɛ yen ka taa donc an y'a kalifa min na Hayidara ka donc depuis Buguba la an y'a kalifa la komi n y'a f'i ye cogo min donc maa caman wɛrɛ bɛ yen ka taa donc an y'a kalifa min na pour que jamana in ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ k'an dɛmɛ ni duwawu ani hakilina USR ta ye na ala sɔnna don natɔ la an bɛna kuma USR kan minnu ye message ci an bɛ bɛɛ fɔ Modibo Kulubali ale bɛ Amdalayi Bamako an ka foli ba ye Amadu Nama Jara an b'a fɔ tanti Madame Mega fana ye k'a bɛ duwawu kɛ kosɛbɛ an ka foli b'u bɛɛ Samba Bayika sisan an ka foli b'u bɛɛ ye Drissa ne yɛrɛ fa Bajalana 3 la an ka b'u bɛɛ lajɛlen fɔ bɛɛ ye message ci bɛɛ ka message yɛrɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ayiwa ni tɔgɔ an tɛ nɛgɛjuru labila mɔgɔ 2 ye mɔgɔ 3 ɲɔgɔn na 20 29 74 o ka question bɛ poser ka commentaire dabila ni mɔgɔ bɛ yen allo oui allo salamu alaikum an ba tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Daba Mamadu Kalaba i ka ɲininkali fɛn caman bɛ Choguel ka tableau kɔnɔ a tɛ se k'a kɛrɛfɛ mɔgɔw ye jɔn sisan vision b'a ɲɛkɔrɔ kama donc maintenant moi j'aurais souhaité don Togo Choguel ye baara daminɛ k'a ka gouvernement sigi a k'a lajɛ comme ja bɛ ɲɔgɔn dɔn baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ka to a ka taa ka so ka échange Choguel est lui, c'est la même génération. Choguel qui a pour la génération de 4 millions d'euros, 24 maximum, 24. Ah oui. Allô? Allô? On a le téléphone. Allô, allez, tu allez, Tara. Ah oui, allez, Tara. 20 29 74 78 radio fréquence 3. Allô? Waalaikum salam rahmatullah. Mbak. Awal bismillah koy. Ada question posée nous doit. Ni Choguel avait les salariés sur le droit. Merci beaucoup. Maiga. Merci. Ma sabana. Sabana mota. Awe na sabana tanta jote. Awa mablati. Allô? Allô? Allô oui. Tongoni jamu ka wele ka wami. Aidara. Bismillah. Are you okay? Ayo ke hali kuno yeremi oye
ayo ke kunu merci beaucoup OK. Merci beaucoup. Merci. Madame Maïga. OK. Madame Maïga, tanti Amina. Madame Maïga, tanti. Allô, tanti, salam alaikum. Allô, bonjour. Bonjour, tanti. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ala ka tilera dama. Ami ya Rabbi. Ala ka batul labi. Ami ya Rabbi, tanti. Ala ka nim kenaya. Ami ya Rabbi, Maïga. Ala ka berjigo foyi. Ami Maïga. Ami din sala ka makoroba sidama. Ami Maïga. Kwaja tuntemba ba kubada tubaga ka foyi laki. Merci beaucoup. Esa tsawichi. Amba ujaranye. Sini ka jama. Ani jama kulube anu tuko. Ani bobula awdeni ci. Merci beaucoup. Ala ka usara. Amin. Amba ni ala de sesi sapa kubala. Yo tuko kwami fo. Tu tout anya fai. Ko ale ka kuma silan sene abi kuma wala abe jama era fana press ini ka jama kulu aw yo ya be mo la aw la foni ko hat la foni ba ko ba do wi mi aw ka fo asmi kuita ni shogaliye de mi fo video la de sigoro ka ko mari ka ko hakri ko hakri sigi no to ka ko hakri sigi ko ka jama dame ko ka mo dame ki so ko ma ji ko mo dame ko hakri sigi ko ka hina malium na mali sigi jena muso sigi na shi ni best sigi na pantam sigi na ji tam sigi na para ba to sigi na dem so sigi na mali best sigi na no to ko ji best. Merci Maïga. Merci. Merci beaucoup. Amin ya Rabbi Allah. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi Allah. Shukran Salim. Merci beaucoup. Maïga. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni tanti madame Maïga ya amba fo. Abe bula fo ka Kasim Traoré Clédou amba fo li baye. Ngora bula bonjour. Bonjour. Là. Oh. Namba. Biso. Amba. Atelier la semaine. Amba. Ka prince info. O jarane. Kan dem so info. No. Ngoro. Ala di ibla ni yoro la. Merci. Ala ta ire ira mala. Ayi. Na be na ni sababu ye. Ka temen di ma puri ka se ka ka baraje. Kan fele ya ke jamana imo. Be ba do ko mieto ya te. Ayi. Ni pa ka una ka jamana de umba. Ni ke. Ama boala ni ke. Merci beaucoup Ngoro. Ka parti. Ngoro. Har ni ere ma wule ma wena. Ne de la ka le vo prince. Ifani va bi so. Ma fo halala de ma so la furu ko. Me ka ke halala de. Ni restaurant min ta ko. Donc kada kunu. Ki barka dabi. Sini me ala bolo. Merci beaucoup. Wari ke. Sanu ke. Min do mo makan. Makan de sanu kuma kan de halala. Bi ne do ni ma bi ma yela. Kabiri ni dondo ni wallahi ma yala ni be ni na ibala ke ni na itala ni ga de tu me kemi ya de tu me koyi o fanga koyi we ko beke na masangi o de ateke ma tigela tari da lahara ya ani hana madenya ni halala ya merci beaucoup kuma tunga mali fanta ubraka tanami ya la ule kata warti ko no fe ya kongo munyu ka halala ya ku o de ise ni yoro la merci Ngoro. ni ka to sigira ye jama yi no fe yi rebe go Merci Ngoro. donc kan ni tumba fe kan ni ma ni fo horo nyala ni be ko mi gede wole ima de ka wole ko la bada je wole ko ro ni president Ouais. ala ka hera ka Amin.
awo ira ka fenga te wa attaché te wa donc prince wele awo samake a prince wele awo amba fo ka wori ma do aba fa ka do e be prince wele ne sara ka do awo abe do na la sona donc amba ale wele ambe baro kunje na le ko sebe min nu ndon tera kutu awoy ko ni mo do bi ne jala awo ko sebe nu ye mo je nyoya wallahi sembe tirane mangati ni kamali ma pura ka tekki ba akor ni ma sabada mi ko haram oui samake wallahi atete moga no mopli katkati na fulu wallahi ba tiriya no alu badra samake mogo be do waro ka fete galuntiga lay no ni nu jera ba da sula fred sigatola no ndenyuma no nyala mo ganya nina beje tiya de ba je tiya de ba da ma de beje sala babi ala mo ganya de sumeda tite ma tan so kama de da wallahi Allahu akbar domi ya décidé on se dit à la communication de groupement de Sumeda o ko so kana ni muso mi yere swala ala mayna Sumeda ka jamba communication na non yi papier ta ka sebe wala communication na wallahi Sumeda na muso ko la ka ta no katika ke Allahu akbar Mbakiria ye sira bata ma yini ala fa la ka nu wala ka korota ya rabbi mais nous ici ka ici ke ni na de ni wuli la jamana jola suka di wuli bena de ni mana yi mari jafa o fere ibe na be tie foye me do yala ki ka parti la ka korota ya rabbi la ka bela jire bubula ye tibe e pres la ko be korota ya rabbi samake la ka barka dola ya rabbi merci Alou Badara Samake awa nun tugo wati kon nani jo chaki ne tse ka fenwara fo abi madam nyafo fati bangadi ambe befo mama ban la me honorable madam dani wonya dasira ko fu ko baraka alkasum may ga amba fo iba ko ngata donc no ye mamuna touré amdalay amba fo salaba bi ba ngata donc no salaba bi ayidla nga nyamene imaye mogo yitan to mina ala ni salaba bi sababula wati sira me fatiata donc merci beaucoup ambe pela jele fo dakuri nyakele nan kono nana befu ngata dakuri ko sebe ka famia ka fo wati de wati abi bolo ngata donc aywa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.